hakila tigɛlen don k'aw tilenna hɛrɛ la o kama an nisɔndiyalen b'aw sɔrɔ a ka kunnafoni sanfɛ bi ɲɛtaa jakanso sanfɛla la ka bɛn bi tɛnɛndonya ma jamatɛlɛ futa kalo tile 21 hijira 1443 donna aw ka bi kunnafoni dagun filɛ nin sigikafɔ ba min baara kun bɛ senna an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na n'o ye assise nationale de la refondation ye o baara labanw kɔni kolobɔ karila bi tɛnɛndon décembre kalo tile 27 an ka jamana kuntigi fɛ colonel Asimi Goita CICB yɛrɛ kɔnɔna na nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye kuranɛ kalanyɔrɔ min bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o ye centre scientifique d'études coraniques ye olu ka kalandenkulu fɔlɔw o kɔni bɔra bi an man to yen ka taa Burkina Faso jamana kan o kɔni bɛ tile 2 tasi bilala ka kɛɲɛ ni waleya min taara ka Burkinakaw yɛrɛ sɛgɛrɛ n'o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 41 bɔnɛ u ni na I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogo min na sigikafɔba min baara kɔni bɛ senna an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na n'o ye assise nationale de la refondation baaraw ye n'o yɛrɛ daminɛna jamana kɔnɔnaw la ka na se jamana kominiw ani dugubaw yɛrɛ bɛɛ ma ko n yɛrɛ kɔni daminɛna kabini décembre kalo tile 11 o baara labanw kɔni kuntɛli baaraw o kɔni daminɛna an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ bi décembre kalo tile 27 san 2020 ani kelen donna an yɛrɛ ka jamana kuntigi fɛ colonel Asimi Goita CICB yɛrɛ kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kɔni kɛra wasa kɛnɛ ye kosɛbɛ teleɲɛta tɔgɔ la Ali Kulubali ani Salifu Ɲare u seginna ni min ye a bɛ sɔmɔgɔ samabɔ sigikafɔ min n'a dabilana Mali kɔnɔ kabini décembre kalo tile 11 Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ni u b'a wele assise nationale de la refondation yaasa ka se ka Mali kɔni ci kura ye k'a jɔ ni u bɔr'o kɔni daminɛna a bɛ waati jan kɔni bɔ ni u bɔr'o bɛɛ lajɛlen kuncɛli ni u fana kan ka kɛ fɛn min ye Bamako kɔnɔ bi ni o baara kolomakaru kɛla jamana ɲɛmaa kɔni fɛ décembre kalo tile 27 fɛn min ye CCB kɔnɔ ni baara ninnu yɛrɛ kan ka taa tile 4 bɔɲɔgɔnko kɔni de la fo décembre kalo tile 30 a jirala k'a fɔ ni baara ninnu olu bɛɛ lajɛlen kɔni n'u donna CCB kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ yaasa ka se ka jamana kura jɔ jamanaden caman ni olu kan bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa o baaraw bɛ se ka ɲɛ cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye Mali yɛrɛ marabaaw n'u ye ministre ɲɛmaa n'a ka maaw olu caman kun bɛ yen ka taa se jamana ɲɛmaa kɔrɔ dɔw kɔni ma ni o ye jɔnkunda ani fɛn min ye diinɛ ɲɛmaabaw fo ka taa se fɛn min ye Ɲoro Sirifikɛ fɛn min ye Bangoni Sirifikɛ fɛn min ye Jean Zerbo ani Révérend Yatara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ nin yɔrɔ in na yaasa ka wuli ka jɔ kɛ jamana a na se ka jɔ kura ye cogoya min de la o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye commune 3 n'u ye Bamako mara n'u bɛɛ lajɛlen kɔni bisimila a ka yɔrɔ la k'a jira k'a fɔ ni lasigi na kɛ sababu ye yaasa ka se ka fɛn min ye bɛn ni keleya k'o nati Mali kɔnɔ. C'est aujourd'hui donc bi ye kunnawolo donba ye kunkɔrɔta don don wa ne hakilila tigɛlen ni nimisi wasalen de bɛ nin kɛnɛ in kan bi n'o ye fasodenɲumanya kɛnɛ ye n'o bɛ wajibiya fasoden ɲuman kelen bɛɛ lajɛlen kan n bɛ aw bisimila région ta bɔlen a la communes ta bɔlen a la cercles ta bɔlen a la nin ye a baara kun laban ye n'o ye phase nationale ye nin bɛna kɛ sababu ye siga t'a la ka maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛ ka fasoden ɲumanya sinsin walasa jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na. Le pays est engagé. maa minnu fana bɛ yen ni olu kun ka baara kɔni ye yaasa ka se ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni labɛn olu ka maa dɔ ni u y'u ka ɲɛmaa ye Zeni Mulayi ale kɔni y'a jira k'a fɔ sigikafɔ min filɛ ni a daminɛlen filɛ nin ye i n'a fɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ kun y'a fɔ cogoya min na nin na kɛ sababu ye yaasa malidenw ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ ka se ka maliden kura k'u bila sen kan u b'a fɛ ka kɛ maa min ye tigitigi ka se ka o bila sen kan o la a y'a jira fana k'a fɔ fɛn min ye jamana kura o ye tiɲɛ ye nka yaasa jamana kura in ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka yɛlɛma ka se ka a bolo da i yɛrɛ bakun na fɔlɔ wa a y'a jira fana k'a fɔ lasigi minnu filɛ kabini a daminɛna décembre kalo tile 11 waati ko a kɛla Mali fan bɛɛ lajɛlen la fo ka bɔ yɔrɔ damadamana ka sababuya kɛ lakanabaliya o ta nasira kɔni fɛ. Du 11 au 23 décembre, les assises nationales de la refondation ont été organisées successivement. sigikafɔba min baara filɛ senna n'o ye assise nationale de la refondation ye
a labɛnna jamana kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen na ani hali jamana kɔkanna la minnu bɔlen don u sigiyɔrɔ la wo n'o ye déplacés ye ani minnu kɛlen don ka t'u kalifa don jamana wɛrɛw la n'o ye réfugiés ye a kɛra nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na n'i ye communes ta jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mali commune bɛ t'i jɔ commune 700 ani 59 na o kɔnɔna na an sera ka sigikafɔ in labɛn commune 700 ani 25 de la wa Bamako commune fana sen b'u kɔnɔna na n'i ye baara in yɛrɛ jaabi jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye 100 sara la a bɛ t'i jɔ fo kuru 95 ngɔri 52 la n'a ye cercle ta jɛngɛ ka filɛ i b'a ye Mali cercle bɛ t'i jɔ cercle 60 la o cercle 60 la an sera ka sigikafɔ in baara ɲɛnamaya cercle 51 de la o cercle 9 min tora sa Kidal ani Menaka cercle de faralen ɲɔgɔn kan a ma se ka kɛ yen ka sababu kɛ basigibaliya ni lakanabaliya min ɲɔgɔn ɲɛlen don o yɔrɔ ninnu na n'an nana dugubaw la n'o ye région ye Assisi sera ka kɛ région bɛɛ lajɛlen na ka fara Bamako yɛrɛ faaba kan région fila min ma se ka sɔrɔ a la o de ye Kidal ani Menaka i n'a fɔ n ye olu ta fɔ ye cogo min na basigibaliya ni lakanabaliya min sabatilen bɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na o de kama a ma se ka kɛ Kidal région ani Menaka région na jamana kɔkanna fana la n'o ye diaspora ye Assisi in baara ɲɛnɛmayala jamana 26 de la maliyɛnw mago bɛ yɛlɛma min na n'an ko ma ko changement a bɛ se ka kɛ o nka n'an bɛɛ kelen kelen sɔnna falen ma siga t'a la changement in bɛ kɛ. Il faut d'abord que nous changions nous-mêmes. Ni lasigi ni a ɲɛmaaya dime colonel Assimi Goïtama ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu maaw ka n'u hakililaw kɔni fɔ ni o kɛla fɛn min ye denkuni kura min bɛ yen ni u bɛ ka ɲini ka da Mali la ka jamana kura kɔni jɔ ko o bɛ kɛ sababu ye o kɔni bɛ kɛ sababa kɔni ye wa Assimi Goïta y'a jira fana k'a fɔ ni lasigi n'a kɛ sababu ye ka ɲɛda kura di Mali ma Mali ye bili min kɛ ka maloya min kɛ na kɛ sababu ye ka o maliyaw bɛɛ lajɛlen bɔ Mali la ani fɛn min ye ka se ka jamana maracogo kura ka na ni o kɔni ye bɛɛ ni kɛlɛya ka na ni o fana kɔni ye. Lancé le 11 décembre 2021, les assises nationales de refondation amorcent ce jour. Sigikafɔba in baara daminɛna anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ décembre kalo tile 11 san 2021 jamana fan bɛɛ la ka se an ka jamanaden minnu sigilen don jamana wɛrɛw la n'o ye an ka diaspora mɔgɔw ye bisa bi ye a baara labanw kun donni don ye o de la an kafora ɲɔgɔn kan yan bi ni wagati kɛrɛnkɛrɛnnen anw ka jamana ma min bɛna kɛ kunkɔrɔta ani lawasa ye ka se maliden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma bawo a bɛna kɛ sababu ye min ye yurukuyuruku ye k'o kɛlɛ denmisɛnw ka baarabaliya n'o ye chômage ye k'o kɛlɛ lakanabaliya ni basigibaliya k'o fana kɛlɛ ani ka marako ɲuman dusu don an ka jamana marabaw la. Le Mali nouveau. I tile naani sigi min filɛ nin ye ni a bɛna kɛ malidenw kɔni fɛ yaasa ka se ka fɛɛrɛ kɔni ɲini faso bɛ se ka jɔ cogoya min na k'a ci ka jɔ ka jamana ka tiɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni da kɛnɛ kan malidenw na se ka taabolo kura kɔni ta cogoya min na n'a bɛ taa kuncɛ fo alamisa desanburu kalo tile 30 o kɔni y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen na sigi sen kan yaasa mali kura a na jɔ nin kɔni sen fɛ. Halisa an bɛ to Centre international de conférence de Bamako kɔnɔna na ni sigikafɔba in yɛrɛ baara labanw kɔni baaraw daminɛna bi sɔgɔmada in na malidenw kɔni bɔra kulu caman kɔni sen donna ni baara in na fasodenw yɛrɛ kɔni ye ŋaniya kɛ kelen ye ka yira k'a fɔ ko ni sigikafɔ baara min kɔni filɛ ni bɛna kɛ sababu ye ka fiɲɛ da kura di anw yɛrɛ ka jamana ma ni an b'o wele ko Mali kura Ali Kulubali ale ye kuma galamani tɛngu maaw la ni kɛnɛ kan jaw taba ye Salifu Ɲare ye sigi ninnu min bɛna kɛ bi sigi ɲɛnama don parce que n'i y'a fɔ ko mɔgɔw ka sigi u ka kuma u k'u ka hakilina fɔ vraiment u fɛn ma ɲɛnama ye min tɛmɛna fɔlɔ o kɛra u ɲɛna i y'a mɛn minnu fana bɛɛ ye bi i y'a mɛn u fana b'o dɔn donc u kan ka sini de labɛn pour que ka sini labɛn u b'a fila ta u bɛ min na bi ani kunu min tɛmɛna k'o lajɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan min bɛ ɲa sinidenw ma vraiment o de ka ɲi i y'a ye depuis insécurité nana a bɛ san 20 ni kɔ de bɔ bi san 20 ni kɔ o denw n'i y'o ta Mali kɔnɔ denw ka ca dɛ i y'a mɛn du welela insécurité la du welela o gɛlɛya la donc ni a nana fɔ ko mɔgɔw ka sigi o sigi ka fɔ vraiment a kan ka nafaba ɲa a kun ye mun ye min bɛna fɔ vraiment an ka o lajɛ maa kura tɛna wele koyi ayi maa minnu kɔrɔlen minnu ye fagan kɛ o mɔgɔ kelenw de bɛna nin taabolo kuraw ta ayi ne b'o mɔgɔ kelenw fɛ u k'a lajɛ taabolo kura min bɛna ta u k'u yɛrɛ sɛmɛ n'o ye taabolo kura min bɛna ta u k'o don farisogo la pour que u ka kɛ an taabolo ye. An ka laɲini kɔnɔna na depuis mouvement M5 ye kɛlɛ daminɛ an y'a fɔ ko Mali kura in a bɛ se ka jɔ dɔrɔn ni yɛlɛma donna an taabolow la o taabolo yɛlɛma kan ka don an na cogo di
je crois que o bara min bolodala depuis commune na fo kana se bima a bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ cogoya kuraw sɔrɔ an bɛ sira kuraw sɔrɔ pour que jamana in bɛ se ka bɔ nin diɲɛ in kɔnɔna na mais vraiment maliyɛnw k'a faamuya ko Mali in tɛ se ka kɛ foyi ye ni anw yɛrɛ ma min ŋaniya siri k'a ɲɛsin jamana in ma donc o de ye vraiment bi en tout cas an b'a fɔ ne yɛrɛ nisɔndiyalen bɛ parce que n'i ye jama qualité ye i b'a faamuya k'a fɔ ko vraiment ko maliyɛnw yɛrɛ u ye wulikajɔ kɛ nin ko in na pour que jamana in bɛ se ka jɔ k'a fɔ an dɛmɛbaaw min bɛ kɔ kan bana n'a bɛ mɔgɔ la e de b'i ka bana fɔ a fura bɛ se ka sɔrɔ cogo min na vraiment n'i t'a dɛmɛ o cadre kɔnɔna na ka assister ne bolo kun tɛ jɛ la quoi. Jamana bɛ degun kɔnɔ ani jamana tɛ degun kɔnɔ u maracogo tɛ kelen ye ni jamana bɛ degun kɔnɔ ni yɛrɛ laɲininen don kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw k'u fara ɲɔgɔn kan k'u hakilina kɛ kelen ye donc pour que solution bɛ sɔrɔ an ka degun kɔnɔ n'i y'a jateminɛ jamana foyi ma kɛ degun kɔnɔ n'a bɔra degun kɔnɔ ni jamana kɔnɔdenw m'u bolo di ɲɔgɔn ma donc o hukumu kɔnɔna la assise nationale in kɔni dayɛlɛ la parce que Mali binna yɔrɔ la bi n bɛ se k'a fɔ a bɛ dingɛ kɔnɔ bi dingɛ nin ka dun kosɛbɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana nin bɔ degun kɔnɔ donc o hukumu kɔnɔna la n'an farala ɲɔgɔn kan an ka hakilinaw kɛ kelen ye donc minnu ɲana k'olu fɔ minnu ma ɲa k'olu fɔ min ye min kɛ o ka fɔ ye min ma min kɛ o ka fɔ ye donc o kɔni o dɔrɔn de ye solution an ka gɛlɛya la bi donc an ka solution tɛ mɔgɔ si bolo ni maliyɛnw yɛrɛ tɛ. Nin sigi min an fila la an ye sigi saba kɛ an bara ye a bɛ fɔ kelen ma ko communal kelen kɛra local ye an ye regional kɛ dongo an tilalen maa minnu sera ka sigi saba bɛɛ la ka ko in bɛɛ fɛsɛfɛsɛ ɲɛdɔn u y'anw de sugandi k'an kana Bamako ka na jamana yɛrɛ kunkanko kuma laban fɔ yan donc sigi laban kɔnɔna la komi bi ye bakurunba in dayɛlɛ ye an kɔni bɛ min fɛ ni sigi in banna an ye fɛn o fɛn ta Maliko la a kana kɛ bolo kɔfɛ ko ye gouvernement bolo bilen u mana wuli u b'an ka kumakanw ta u b'an ka laɲiniw ta sɛbɛ mais u laban b'a bila tiroiruw kɔnɔ u bɛ ɲina jamana kɔ anw bɛ min fɛ bi u ka fɛɛrɛ kɛ nin sigi in kɔfɛ u ka maliden bɛɛ de ka laɲiniw filɛ nin ye nin kɔnɔ o tuma u ka bɛɛ ta ba la kelen kelen surtout an musow an ka loi 052 an'an ka 1325 an bɛ lutter don o don o min kama k'an b'a ɲini transition fɛ yan'a taga wagati cɛ an ka foliba b'a ye barisa a y'a to an ka se ka bɔ ka na ka kuma jamana k'a ɲɛ k'an lamɛn n'olu yɛrɛ tɛ an ye dialogue national inclusif ye bɛɛ ma sɔrɔ ka n'o la bɛɛ ma dalakan fɔ nka nin na yamaruyala jamana y'a ta duguma fo sanfɛ o diyara an ye wa an musow bɛ fɛ an denw u bɛ sɛgɛn min na loi de la jeunesse kɔnɔna la u ka fɛn kɛ min b'u bɛɛ bɔ chômage la denbatigiw sɛgɛnna jamana bɛ insécurité min kɔnɔ bi an b'a fɛ an yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔptikaw n'an k'an sɛgɛnna an bɛ dɔ bɔ an ka kuma la sisan kɔni an b'a fɔ k'an b'an dan na ko in bɛ yɔrɔ min k'an ka laɲiniba ye min ye u ka se ka fɛɛrɛ kɛ sécurité ka kɛ totale ye Mopti kɔnɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ Afrique yɛrɛ bɛɛ diɲɛ kɔnɔ an y'a deli farafin jamana ni tubabu jamana bɛɛ fɛ surunalidonba bɛɛ dilanlikɛla bɛɛ k'i da don Mali ko in na Mali in ka se ka bɔ bolo la. A ɲinina an fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ya bi kɔrɔfɔ kuncɛ don fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali bila bonya minan kɔnɔ ka Mali bila kɔrɔta minan kɔnɔ ka Mali bila wasa minan kɔnɔ ani lafiya minan kɔnɔ ka malidenw yɛrɛ fɔ k'u bɛn ka dusukun kɛ kelen ye an ka nin tile fila kɔrɔfɔ in a bɛna k'o de ye an dun dalen b'a la fana ni Ala sɔnna Mali bɛ bɔda ɲuman sɔrɔ bawo malidenw bɛɛ lajɛlen dusukun ye kelen ye bi malidenw bɛɛ ŋaniya ye kelen ye o ŋaniya ye jumɛn ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka an ŋaniyaw kɛ kelen ye anw yɛrɛ hakili bɛ mun bɛ se ka Mali bɛn ni Ala sɔnna malidenw tɛ dɛsɛ k'o fɔ dɛ. Walasa coronavirus pikiri minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ u ka se ka lasago ka ɲɛ min kɔni ye Japon jamana lasigi so min bɛ anw yɛrɛ fɛ yan n'o ye Japon ambassade ye
o kɔni ye réfrigérateur congélateur n'an b'a fɔ ten ka di ka ta ka di Mali ɲɛmɔgɔw ma walasa min ye ni vaccin kofɔlen ninnu u ka se ka lasago ka ɲɛ fɛn kana na tiɲɛ a la a kɔni yirala k'a fɔ ko a taara ka di minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya yɛrɛ sabatili ma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na nin kɔni firiko ninnu bɛna kɛ sababu ye min ye coronavirus kɛlɛli ye ka ba don a la ka se ka pikiri ninnu lasago cogo ɲuman na a kɔni yirala k'a fɔ ko nin waleya in kɔni latigɛli baara bɔra min na sa o kɔni de ye ani Japon ka bolodi ɲɔgɔn ma ka se UNICEF yɛrɛ ka bolodi ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na Maimuna Kulubali ale ye ɲinini minnu k'a ko la an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Kunun ko diɲɛ selekirani tɔnba ka bolofara min sigilen bɛ an fɛ Bamakɔ yan Sotiba Japon ambassade min a bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ ale ni Nations Unies pour l'enfance UNICEF olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u kɔni ye dɛmɛkɛ ni minɛn dɔw ye min bɛ taa se congélateur tan bɔɲɔgɔnko la k'o di an ka jamana ma o minɛn minnu ni olu dilen filɛ a jirala k'a fɔ ko a kasabi o bɛ i jɔ fo sefa wari $551 bɔɲɔgɔnko la wa ko nin ye dɛmɛ min ni a bɛ di wa kɔsegin tɛ a la ka bɔ Japon jamana yɔrɔ la ka ɲɛsin Mali ma a bɛna kɛ sababu ye yaasa ka Mali dɛmɛ a ka coronavirus pikiriw lasagoko ɲuman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la vaccin min ni o bɛ wele ko Pfixera Japon bɔra ka ni ŋaniya ɲumanya wale min ta ni ka ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ ma a jirala k'a fɔ ko a bɛ bila minɛn kɔnɔ minɛn min ni u kɛn bɛ k'o tɔgɔ da ko programme d'appui au développement de la chaîne de froid en réponse à la pandémie de la COVID-19 farafin jamanaw kan o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛmɛ min ni o bɛ ta ka ɲɛsin farafin jamanaw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛnɛ wagati kɔnɔna la coronavirus pikiri a n'a a kɛlɛ o lasagoko ɲumanw na cogoya min na nin baara in kɛnɛ ɲɛmɔgɔya a tun bɛ ministère de la santé et du développement social la o secrétaire général bolo Ali Diop a baara bɛɛ lajɛlen kɛra Japon ambassadeur ɲɛna min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o tɔgɔ ye Kuroki Desuke a kɛra UNICEF bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ o ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen Sylvie Fouye fo ka taa a se maa caman wɛrɛw ma Japon ambassade ka laseliw la a y'a jira k'a fɔ ko coronavirus bana kɛlɛli ko o de kan ka kɛ haminankoba ye min kan ka kɛ ko o de hukumu kɔnɔna la Japon gouvernement ko a kɛn bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ani ka diɲɛ selekirani tɔnbaw dɛmɛ yaasa coronavirus bana yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na o de la a ko ni minɛn minnu filɛ nin ye ale yɛrɛ bolo nana a di Japon gouvernement tɔgɔ la a ko ale ka jamana nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin bolodi ɲɔgɔnma in na min bɛ ta ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ma Mali kɔnɔ ani kɛnɛya ma ko o fɛnɛ bɛna kɛ sababu ye yaasa maa minnu ni olu ye banabagatɔw ye dɛmɛ bɛ se ka don olu ma cogoya min na Kuroku Desuke ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la alisa a y'a jira k'a fɔ ko ni minɛn ninnu kun ye yaasa ka dɔ fara dɛmɛw kan ka ɲɛsin COVID-19 ma Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ni nin baara in bilala sen kan ko o bɛna kɛ sababu ye kɛnɛyaso 20 bɔɲɔgɔnko olu na se ka minɛnw sɔrɔ nin nɛnɛ wagati kɔnɔna la ko wa ko o fɛnɛ bɛna se ka kɛ sababu ye kɛnɛya tigilamɔgɔ ma caman bɛ yen nɔ minnu ni olu na se ka minɛnw sɔrɔ ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ coronavirus pikiri o marali kɛcogoyaw la UNICEF représentante y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ to an ka jamana jukɔrɔma dondonni la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin u ka sannikɛfɛnw bolimafɛn ko fo ka taa se minɛnw marayɔrɔ ko ma a tilala k'a jira k'a fɔ fɛnɛ ko u ka partenaires labɛnnen don togoya bɛɛ lajɛlen na ni ka Mali gouvernement dɛmɛ jamanadenw bɛ se ka yɛlɛmabolo sɔrɔ ani maliden bɛɛ ka lafiya kosɔn ministère de la santé ka secrétaire général ale ko ale kɔni bɛ waliɲumandɔn de ta ni ka ɲɛsin Gabon gouvernement ma ani folikanw fɛnɛ ta ni ka ɲɛsin dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma minnu b'a kɛ ni minɛnw ye ani minnu b'a kɛ ni wariw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Gavi ale ni ko OMS ni o ye diɲɛ selekirani tɔnba ye kɛnɛya ko kan UNICEF fo ka taa se ko USAID ma k'a da kan ko u kɛn bɛ ka u fanga min fara ɲɔgɔn kan ni ka Mali dɛmɛ kuranɛ kalanyɔrɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye centre scientifique d'étude coranique ye o kɔni ye jɔnjɔn ta k'a di u ka lakɔliden kulu ma 12 bɔɲɔngo minnu kɔni tilala kalan na nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye kalandenw yɛrɛ ka bɔ nin centre kofɔlen na ka se ka jɔnjɔn sɔrɔ cogo min na a kɔni yɛrɛla k'a fɔ ko nin jɔnjɔnden kɛra karidon décembre kalo tile 26 san 2021 kalabankoro nɛrɛ kɔrɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw caman kun bɛ kɛnɛ kan ani kuranɛ digila caman kun bɛ kɛnɛ kan ani minnu yɛrɛ tilala kalan na olu yɛrɛ ka maa caman kun bɛ kɛnɛ kan teliɲɛta tɔgɔ la Aissata Touré ani Musa Jalo an ka jɛ k'u ka bolonɔbila lajɛ ni jɔnjɔnden kɛnɛ kan ni ini a promotion fɔlɔ ye centre scientifique d'étude coranique ale ɲɛmɔgɔ a ye Ala fo k'a barikada a ka nɛɛma kelen na u ye ni o de ye ka u garizigɛ lakɔliden ma 12 bɔɲɔngo la hali n'a y'a sɔrɔ u ka kalanso in sigira sen kan a ma janya kosɛbɛ alhamdulillahi rabbil alamin an ka bi sɔgɔmada in na lajɛ o de ye
anga kalanyoro yi almarkazul ilmi lidirasati alqur'aniya ni kalandem biolon vla nyogonan be ma tan fla nyogon tlala qur'ana la donc o ma tan fla yi oluka diplôme dili an yo feti de ke ka karamogo wele u kana shereya ka duma o anga kalanyoro alhamdulillah kalanyoro do mimma me kosobe nga ala hinana auna aye an garziga ma tan fla la min tlala anye kalanyoro indamne kana 600 a tilala ka folike ka ɲɛsin nabaw bɛɛ lajɛlen ma ale ni densɔmɔgɔw minnu dara u la k'u denw d'u ma a tilala ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma n bɛ an ka karamɔgɔ nalenw bɛɛ lajɛlen fo an ka folikan min bɛ yen an b'a lase denfa bɛɛ ma fɛn fɛn y'a sen bɔ a kɔrɔ ka na se yan nɔ an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye an b'a ɲɛfɔ maliyɛnw ye komi mali ye silamɛ jamana ye an k'an jija an ka jɛ ka denmisɛnninw k'u di kuranɛ kalanyɔrɔw la u ka se ka kuranɛ kalan o de bɛ diinɛ la taga ɲɛ o de bɛ kɛ sababu ye ka fanga don diinɛ la kɛnɛ in denfanya tun bɛ maa min bolo ni o ye imam mahamud diko ye ale ma kɛnɛ la sɔrɔ a ka nɔlabila min tun bɛ yen ale ka kumaw kɔnɔ a ye kuranɛ bonya yɛrɛ yira ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna la a tilala ka wele bila ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma denmisɛnninaka ninnu dɛmɛli la siga t'a la kuranɛ ye fɛnba ye sabula kuranɛ Alahu taala kumakan ye ala de ka bon ni fɛn bɛɛ ye fɛn min n'o kɛra Alahu taala kumakan ye o ye fɛnba ye ni mɔgɔ min ɲɛsin o ma siga t'a la ala b'i fɛnɛ bonya o la jamana in yɛrɛ barika ala ta kɔfɛ a sinsinnen don kuranɛ de kan kabini lawale fɔ ka na bila bi la o tuma hali bi an k'an cɛsiri denmisɛnnin minnu b'a sira fɛ an k'u dɛmɛ denmisɛnnin kelen n'i y'a ye k'a ye kuranɛ durusi i b'a sɔrɔ cɛsiribaw caman de kɛra fan caman ka cɛsiriw fara faralen ɲɔgɔn kan o de b'a to denmisɛnnin kelen bɛ se ka kuranɛ durusi a durusilen kɔfɛ fana an k'u dɛmɛ k'an hakili t'o la kalan wɛrɛ minnu n'u kan k'o siraw ta an k'u dɛmɛ o kalanw siraw la u yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ ma jiginnenw ye u kana marasa u yɛrɛ bɔ kun na ka fɔ n ye ko ye kuranɛ durusi maa min ye kuma ta karamɔgɔw tɔgɔ la ale ye ɲɛfɔli kɛ u ye denmisɛnninaka ninnu kalan cogo min na yaasa u bɛ se ka nin jɔnjɔn in sɔrɔ kuranɛ laɲini dɔw de bɛ a la aw b'a kalama cogo min kuranɛ ka durusi ka sigi kunkolo la a fɔ cogo ka ɲɛ fili ka dɔgɔya an sera k'u entraîner na tumana min na alhamdulilayi directeur ka sɔrɔ ka sira di n'ale Ahmed Toure an bɛɛ nana alhamdulilayi an ye ɲɛnajɛ kɛ bi a kɛra aw yɛrɛ la cogoya min na maa minnu yɛrɛ kɛra jɔnjɔn in sɔrɔbaga ye u y'u ka nisɔndiya yira nin kɛnɛ kofɔli in kan ani ka tila ka foli kɛ ne jɔra nin kɛnɛ sigi la kɛra ne ba ale faw a n'a mudiru a ye nisɔndiya min di yan parce que a ye nafa caman ɲɛ ye a kɛra seere ka n ka kuranɛ mɔ a ye n fa ni n ba nisɔndiya ka mɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen nisɔndiya n bɛ n ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ani mɔgɔ o mɔgɔ ye sen ta ka se kɛnɛ in kan m'u bɛɛ lajɛlen fo ne nisɔndiyara ni karamɔgɔ nali ani jama min bɛɛ nana yan nɔ kɛnɛ in kan ne b'u bɛɛ lajɛlen fo ani bangebaga fɛn fɛn nana yan nɔ ani karamɔgɔ fɛn fɛn nana yan nɔ walasa ka na sariya di k'o nɔgɔya kalandenw ye kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni jɔnjɔndi ye ka taga di nin denmisɛnninaka maa 12 kofɔlen ninnu ma ale ni ka bonyamasegi sɛbɛn kɛ maa dɔw ye minnu ka dɛmɛ yɛrɛ tara ka ɲɛsin kalanso in ma hakilina jigila nin kalanso kofɔlen ni o de centre scientifique d'étude coranique ye kuranɛ durusi kalanyɔrɔ u ka nin promotion fɔlɔ a tɔgɔ dara imam mahamud diko de la ka kɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dɛmɛ ta ka fantanw sɛgɛrɛ Colonel Assa Bajalo Touré ni ale ye an ka jamana kuntigi ka kankɔrɔ sigi ba dɔ ye conseiller do ni an b'a fɔ o fɔcogo la ten ale kɔni taara Mopti mara la min kɔni ye kɛmɛ 3 boyongo ka se ka ɲɔ ani malo ani tulu ni sukaro ta ka di ni ma kofɔlen ninnu ma bayangarakaw fɛ bankasa fo ka se dugumisɛnnin o wɛrɛ ma Aissata Mayiga ale ye ɲinini minnu k'a ko la an ka jɛ ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a dɔn cogoya min na basigibaliya mun bɛ anw ka jamana kɔnɔna la o kɔni kɛlen don ka gɛlɛya caman lase bajangara yɛrɛ kɔni kɔnɔna ma o de la yen yɔrɔ sigibagaw kɔni kɛlen don ka degun caman sɔrɔ nin wagati in na n'o nana kɛ sababu ye ka na fantanya yɛrɛ kɔni juguya kosɛbɛ bajangara kɔnɔna la o de kɔni na fɛn min ye an ka transition ma ɲɛma ye Colonel Assimi Goita ale kɔni bɛ sigi fanga la wagati min na a y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ sara wari kilancɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna ta ka kɛ dɛmɛ de ka ɲɛsin mɔgɔw ma maa minnu yɛrɛ
kon be degun kon nala ore kon baraw kon nala femi anga chama chefanga manye mai akoni balo do blakata bajangara yere kon nala ni obetali ke nyo malo sugaro fukata se tulu yere kon ma nin kene kan femi anga chama chefanga manye mai aleka conseiller spécial Colonel Hassan Bajalo Touré ale yɛrɛ fana kɔni kun bɛ nin kɛnɛ in kan ka fara ale kan an ka ladalamaw fo ka taa se jamana maaba caman ma olu yɛrɛ kɔni kun bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna la fɛn min ye Bajangara maire ka adjoint filanan ni o ye Musa Tembeli ye ale yɛrɛ kɔni tun bɛ nin kɛnɛ in kan ka fara ale kan gouverneur ka conseiller ni o ye Asidou Alkasum Mayiga ye ale yɛrɛ fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan a ye foli kɔni ta ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ma ɲɛmaa ma Colonel Asimi Goita ka kɛɲɛ ni a ka nin waleya ɲuman yɛrɛ ye maa minnu garisɛgɛ donna nin dɛmɛ in na olu bɛɛ lajɛlen ka kuma lasela ni o ye Ali bin Temeni ale ye foli ta ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ma ɲɛmaa ma a y'a yira k'a fɔ ko a kɔni kɛra layidutigi barisa a sigi wagati an ka jamana kɔnɔ ni a y'a yira k'a fɔ ko a ka wari kɔni bɛna ɲɛsin ka dɛmɛ de lase mɔgɔw ma ko a kɔni o baaraw bɔ a sira yɛrɛ fɛ fɛn min an ka camancɛ fanga ma ɲɛmaa ye ale ka conseiller spécial Colonel Hassan Bajalo Touré ale yɛrɛ kɔni ye maaw hakili lajigi kun mun na an ka camancɛ fanga ma ɲɛmaa Colonel Asimi Goita ale yɛrɛ kɔni ye nin ŋaniya ɲuman ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma maa minnu yɛrɛ bɛ degun kɔnɔna la nin wagati na anw ka jamana kɔnɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun cɛra ni mun ye o de kɔni kɛra Colonel Hassan Bajalo Touré ale kɔni tagama kɛ ka taa bɔ Bajangara maabaw yɛrɛ ye an b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na u laseli bɛ k'an ye an balimakɛ Abdou Watara fɛ Burkina Faso kunnafoniyaw la u ka jamana ɲɛma n'o ye Roch-Marc Christian Kabore ale ye tile 2 tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni tora wulikajɔ dɔ la n'o kɛra Mamuru Tulon fɛ alamisa desanburu kalo tile 23 n'a kɛra sababu ye ka maa 41 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɔnɛ u ni na wulikajɔ in yɛrɛ sababu la min ye jagokɛla dɔw ye ani finitigilakaw olu kɔni tun bɛ ka taa Burkina marabolo la marabolo min bɛ wele ko Titaw Mamuru Tulon kɔni binna u kan a waleya jugu kɔni kɛra sababu ye maa caman ni tora a la o kɛra sababu ye u ka jamanatigiw kɔni ye tile 2 tasibila kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ninnu ma a wulikajɔ ninnu baaraw la a yirala fana k'a fɔ jɛkulu caman bɛ yen olu ɲɛmaaw kɔni ye kunnafoniyaw di k'a fɔ u b'a ɲini farafina jamanaw ka keleya tɔn ninnu fɛ u ka o jija cogoya bɛɛ lajɛlen na siya kɛlɛ yɛrɛ kana na don Burkina jamana yɛrɛ kan o de kɛra sababu ye u ko olu b'a ɲini diɲɛ sigilanni jɛkulu tɔnba fɛ u ka o jija cogoya bɛɛ lajɛlen na Burkina jamana kɔnɔdenw an'u bolokɔnɔfɛnw ka se ka lakisi ni ye baara ninnu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u ka finitigilakaw wulikajɔ in kɔfɛ u kɔni bɛ ka yala ka fɛsɛfɛsɛliw kɛ nin marabolo kɔfɔlen in na nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi marabolo minnu bɛ tu kɔnɔna la Burkina Faso olu kɔni ko hali bi olu hakili ma sigi Guinée Conakry kunnafoniyaw la u ka marabolo ɲɛma ni o ye Mohamed Bouyavogi ye ale ye sɛbɛnfura dɔ di u ka jamana ɲɛma Colonel Mamadi Doumbouya ma ka taasiraw yira min ye marabolo yɛrɛ ka taasiraw ye camancɛ fanga kɔnɔna la Guinée jamana ɲɛma Mamadi Doumbouya a ye danaya da marabolo ɲɛma kan a ka diya ni cɛsiri la ni ye sɛbɛnfura in yɛrɛ ta k'a lajɛ hakilina minnu b'a kɔnɔ o bɛ tali kɛ politiki tɔn yɛrɛ koɲaw ale ni jamana yɛrɛ camancɛ fanga a taacogoyaw fana kan ka lasabati cogoya minnu na hakilinaba 5 de bɛ a kɔnɔna la minnu bɛ tali kɛ yɛlɛma yɛrɛ la u ka jamana yɛrɛ sariya sun koɲaw la ka se u ka nafasɔrɔ siraw ma ani wariko yɛrɛ koɲaw la sabatili ani mara kɛcogoya ɲuman gɛlɛya ni tilennenya kan o hakilina ninnu de sabatilen bɛ a kɔnɔna la nka min ye parti politiki maa caman ye olu y'a yira k'a fɔ olu ka hakilina ye min ye olu ma o ye sɛbɛnfura ninnu kɔnɔna la ka sababu kɛ kalafiliw a bɛ kɛ waati min na ani camancɛ fanga hakɛ olu mako bɛ o waleyaw de la ni wulikajɔ ninnu kɔni kɛra jamanatigiw fɛ Guinée Conakrykaw fɛ min bɛ kɛ sababu ye u ka se ka jamana yɛrɛ maracogoya kuraw k'olu bɔ k'o di jamana kɔnɔdenw ma ani o waleya ninnu fana kɔfɛ kalafili koɲaw kalafili bɛ tali kɛ maire kalafiliw wasadenw ka kalafili ani jamana ɲɛma sɔnsi kalafiliw o koɲaw ka se ka sɛgɛsɛgɛ nka waati pereperela kɔni ma tigɛ k'a fɔ ko kalafiliw bɛna kɛ ni waati ninnu na parti politiki maa dɔ bɛ yen ni ale bɛ wele ko Mamadu Aliyu Bari ale ko camancɛ fanga janya ani kalafili koɲaw dama don la cogoya min na k'o bɛ kɛ sababu ye olu kɔni bɛ siga yɛrɛ don Guinée Conakry jamana ɲɛma kura n'o ye Colonel Mamadi Doumbouya olu ka baaraw ta cogoyaw la Afrique du Sud jamana kan u ka chrétienba min bɛ n'a bɛ wele ko Desmond Tutu a yirala k'a fɔ ale fatura kunungo kari n'o bɛnna desanburu kalo tile 26 ma san 2021 a yɛrɛ si tun bɛ tali kɛ san 90 na maa dɔ min ye wulikajɔba kɛ Afrique du Sud jamana yɛrɛ kan ka se ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ min bɛ kɛ sababu ye jɔnyawali tun bɛ ka ta ka ɲɛsin farafinw ma o ka se ka dabila a ka wulikajɔw fana kɛra sababu ye min ye Nelson Mandela ye n'o ye Afrique du Sud jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye n'ale fana fatura o jɛɲɔgɔnba kɔni tun don a
y'o dɛmɛ fana u ka se ka jamana ɲɛmaya sɔrɔ. Wulikajɔ caman kɛra Desmond Tutu fɛ min bɛ kɛ sababu ye ka se ka farafina jamanaw kala ɲɔgɔn na. O wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye farafina jamana caman bɛ minnu ye tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma a ka jija ni cɛsiri la. A yirala fana k'a fɔ farafina ɲɛta farafina ka bɔ nɔgɔ la ale ni jɔnya kɛlɛ u ka se ka dabila ka bɔ farafina gun sanfɛ. Maa dɔw min ye wulikajɔbaw caman fana kɛ o walew la. Farafina jamana caman bɛ yen ni minnu bɛ tali kɛ Tchad jamana o n'a ɲɔgɔnna caman na olu maa caman fana y'a yira k'a fɔ ko politiki sira fɛ fana a ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka jamana caman denw fara ɲɔgɔn kan min bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ni basigi ni kolosuma sabati u ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ka kɔrɔfɔ la a ka hakilinaw olu bɛn'o ta ka baara kɛ ni a ye ka sababu kɛ san 1997 ka se san 1994 diɲɛ sigilan ni jɛkulu tɔnba min tun bɛ Afrique du Sud jamana yɛrɛ ka bɛnɲɔgɔnya kumaw sabatili la maa dɔ min ye jɔyɔrɔba fin o walew la sabatili la a ka jɛnɛjaw o bilalen bɛ ka bɛn sibiri ma n'o bɛna bɛn janvier kalo tile fɔlɔ ma san 2022. Afrique du Sud yɛrɛ marabolola min bɛ wele ko CAP a ka église yɛrɛ la n'o tɔgɔ ye ko cathédrale Saint-Georges. Somali jamana ɲɛma n'a bɛ wele ko Mohamed Abdullahi ni maa caman b'a dɔn Farmajo la ale ye kunnafoniya di min ye bataki ye ka sanga ni wulikajɔ dɔ ye k'a yira k'a fɔ u ka marabolo ɲɛma n'o ye Mohamed Hussein Roble ko ale ka baaraw kɔni ɲɔngiri la. A wulikajɔ yɛrɛ sababu bɔra min na o tɛ dɔwɛrɛ ye a yirala k'a fɔ ko Somali marabolo ɲɛma ko a yira yuruguyurugu baara dɔw la. O waleya ninnu kɛra gɛlɛyaba ye Somali jamana ɲɛma ni a marabolo ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ yɛrɛ wulikajɔw kan ka kɛ min bɛ kɛ sababu ye jamana ɲɛma kura o kun kan ka suwansi Somali jamana yɛrɛ kan. U ka marabolo ɲɛma n'o ye Mohamed Hussein ye a yirala k'a fɔ ko nafoloko dɔ yuruguyurugu ko a dayira o la fo ka se dugukolo ko dɔ yɛrɛ ma. O wulikajɔ minnu kɛra a fɛ lakana tigilamɔgɔw kɔni tun wulila ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a ko kan. O waleya ninnu kɛra sababu ye maa dɔ yɛrɛ bɛ yen ni o ye funankɛni dɔ ye ko o fana tununa a nɔ la. Ni ye olu bɛɛ lajɛlen fara yuruguyurugu kow kan kɛra sababu ye ka dɔ fara ale yɛrɛ ka gɛlɛyaw kan walasa gɛlɛya ka se ka sabati nin ko ninnu na. U ka jamana ɲɛma n'o ye Somali jamana ɲɛma ale kɔni ye marabolo ɲɛma bolo bɔ baaraw la fɔlɔ nka a ye yamaruya di k'a fɔ min ye marabolo tɔw ye n'o ye minisiri tɔw ye olu kɔni na to baara la. Wulikajɔw bɛna bila sen kan ka se ka nin ko ninnu ɲini k'u gɛya. O tɛmɛnen kɔfɛ fana marabolo kura ka se ka ɲini ka o bila sen kan u ka se ka kalafili koɲɔgɔn yɛrɛ labɛn Somali jamana kan. Sani an ka kɔdon ɲɔgɔn na an b'a yirala k'a fɔ an ye jamu kan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ labɛn an ka bolola baarakɛlaw ye minnu kɔni bɛ ka u ka feerefɛn jago kɛyɔrɔ la n'o ye salon international de l'artisanat ye ni ye a tako sabanan a yɛrɛ ye ɲina teliɲɛta ye jamu kan kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn an ka bolola baarakɛlaw ye an ka sigi an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ an ka nin kunnafoniden in kɔfɛ nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoniw ɲɛnɛmayali la bamanankan na ɲɛmaaso ye min fara ɲɔgɔn kan ka d'an ma an ka se ka laseli k'aw ye an bɛ jɛ ka dugawu kɛ jamana ye sigikafɔ in yarabi ala k'o kɛ an ka jamana fura ye aw kan bɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna.